Sangare Sangare bari Morikɛ min y'a ni di Ala ma k'a tɛ fila fɔ diɲɛ kɔnɔ Ala ni kira ye min fɔ k'a b'o de fɔ Badarama den e m'a ye Ali Sangare e nɔ tɛ Badarama den e nɔ tɛ jɛni nɔ don Bahawa nɔ don Silama ka gafe n'i tugura morikɛ in na n'i bɛ dugu ma i bɛ taa ɲɛ sabula morikɛ in m'a tile tiɲɛ Badarama de a m'a tile tiɲɛ dɛ ayi a m'a tile tiɲɛ morikamalenw b'a ladege Bamakɔ yan ɲɔgɔn da tɛ morikamalen ladege Bamakɔ yan a barika i badenw ye a barika ba ɲama ye Ali Sangare baden don a barika bɛnkɛ Sangare Sankare baden Bahawa de ko ti mɛn ka kɛ a bɛ mɛn ka lakale Sankare e m'a ye ne ni mɔgɔw caman barola Ali Sangare kan bari ko jɔ i la olu ko ne tɛ Ali dɔn n ko tiɲɛ don ne tɛ Ali dɔn nka n bɛ dɔɔnin dɔn a la Sɛnɛfu cɛ n jaro filɛ Aisata cɛ n jaro filɛ Famata cɛ n jaro filɛ e m'a ye n'i y'a mɛn ko ko sayɛlɛma foli ye laada ye san yɛlɛmana ka jato minnu jɛ don ɲɔgɔn tɛ ni san yɛlɛmana ka communication to a ni ɲɔgɔn cɛ a b'a ɲɛmulu tigɛ ɲɔgɔn na circulation na Sangare an b'a ɲini Ala fɛ Badarama de Ala k'i mɛn an kɔrɔ Badarama de ni e mɛnna anw kɔrɔ walahi kunfin minnu bɛ dugukolo sanfɛ olu bɛ dɔgɔya Badarama de ni e mɛnna anw kɔrɔ muso minnu b'a la ni cɛ t'u fɛ n'u bɛ wolomani na walahi olu bɛ furu ɲini ɛ Badarama de ni e mɛnna anw kɔrɔ an laban bɛ porte bɔ an ka daw la k'an ka daw yɛlɛ k'u bila ɛ jeune caman de bɛ yen o ti baara kɛ u bɛ fɛn jumɛn na Badarama de a barika ba kelenw na Bahawa de a barika ba kelenw na sabula kununko a kun bɛ kɛ tan Ali Sangare Mɛtiri Janɛ a barika Mɛtiri Janɛ a barika fan sɛfɛw la k'a di anw ma ko Badarama de jansa don ko Karimu Kulubali jansa don jaabi worosi Janɛ a barika a barika kanu na kanu de bɛ nin kɛ e m'a ye surunya da ye Alasan ni Fuseni ye n'a ma bɛn badenya la n'a ma ɲɛ an ka don. A bɛ ɲa wele commercial la. O ma kanu de ka di diɲɛ fɛn bɛɛ. Badarama de a barika kanu na. Morikɛ min ta dɔ ka di. N'i tugura morikɛ min na, n'i ka nasɔngɔ ko kɔnɔgan b'i la, o bɛ ban. N'i tugura morikɛ in na, n'a sɔrɔ musoko de b'i la, aa a b'o ɲini ka d'i ma dɛ. A ye muso ɲini ka di maa caman ma. Badara Ali Sangare k'a y'o kɛ Ala kama, a y'o kɛ kira kama. Ali Sangare, o tuma an b'i nɔfɛ. N'i donna yɔrɔ la, an bɛ don. Sabula ne y'i ta ye wa, anw fana ni y'an da ye i nɔfɛ. Ko maa ma fari jigi de ka farin k'e to an ye. Ali Sangare, walahi an tɛ siran. E ko i taara Ali ka dugu la, a yɛrɛ sera ka dugu la fɔlɔ wa? A sera anw yɛrɛ ka dugu la. Ɛ, morikɛ in taamana ne yɛrɛ nɔfɛ ka taa an faso la ka si ka Ala ko fɔ. Denni Barawuli mara la, a sira ka Ala ko fɔ. Dugu jɛra, morikɛ ye sira ɲini. Cɛkɔrɔbaw ko aa, k'a bɛ kɛ ten, k'a ka d'u ye a ka su damadɔ kɛ ka waajuli kɛ denni a n'a lamini. Ale ko k'u ka sabali, k'a bɛ taa ka na. Walahi, a don cɛkɔrɔbaw bɛ yen nɔ, u kasira ale nɔfɛ ko min na, olu t'a dɔn dugukolo sanfɛ nin ɲa na funɛngɛnni bɛ sɔrɔ min bɛ se ka tiɲɛ fɔ tan. Badaramaden k'o kɛra ne ɲɛna, o kɛra ne yɛrɛ faso la, n'o ye denni ye. O de y'a to anw b'i nɔfɛ, Ali. An b'i nɔfɛ i ka tiɲɛ fɔ de kan. Badara Ali, karamɔgɔ bɛ 1000 bɔ Bamakɔ yan, n'olu sigira i ka waajuli kɛnɛ kan, waajuli bɛ bila yɔrɔ o yɔrɔ, olu b'u ka dɔgɔbaw kɔ gosi. Ɛ, sabula e tɛna fɛn f'u ye min bɛ diya u ni ye. I bɛ fɛn min f'u ye, o ye tiɲɛ de ye. Ali, sabula e de ko i ti nkalon tigɛ, i ti maa nɛgɛ, i ti maa ɲɛna kuma fɔ nata kan. Ayi, ɛ, ni natara maa na, i bɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye wa? I tɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye f'i k'i ni di Ala ma ka Ala ta in de fɔ. Badarama de, e de y'i ka funɛngɛniya kɛ ni Ala ko de ye. Sangare Bari. Ali Sangare, n'i y'i fo, a bɛ hakili jigin Bɔkari Berete ba Aljuma de, Inamar de, Yumasudu de. Bɔkari Berete, a d'an bɛ Bakɔrɔba bugu la yan, a bɛ Ala ta fana fɔ. A barika morikɛ Jakarta kuraw la, morikɛ bɛ yan. Gogo Berete cɛ kɔni, Bɔkari Berete, maa tɛ yɔrɔ dɔ la, i tɔgɔ bɛ yen, sabula ka wale ɲuman bɛ jajaba kɔnɔ. Sirama ka ga ko sigi bɛɛ Kulubali Dikɔ. Sangare Bari, e m'a ye, sabula an bɛ seliba tile sabanan na nin waati nin na, ko ale n'a ka maaw a bɛ sanbɛ sanbɛ nin ɲana san caman. Ala k'a jira an na, Ala ka n'a jira an na ni gɛlɛya ye. Ko Karimu. Fa sanfɛ sanfɛ. Aa. Kulubali Diko. Bamanankɛ terila. Solowolo mɔden. Ɲangolo mɔden. Baramangolo mɔden a barika. Ali Sangare kanuba. Karimu Kulubali a barika. Basirikide. Aa Karimu Kulubali. Mali Jarade. Karimu Kulubali. Jaabi wolosi. Aa. Ko ti mɛn ka kɛ a bɛ mɛn ka lakali. An bɛ seli tile sabanan de kɔnɔ. Ha. Jaabi wolosi ka da la dɛ. Ali Sangare ko k'a bɛ foli k'i la Karimu. Ko min na i ni foli ka kan. K'i kɛra ale fɛ Ala kama. Ka k'a fɛ kira kama. Sangare Bari. Bahawa de abarika. Bahawa de abarika. Wallahi. Iba n'o ye Bahawa ye. Hali sisan sisan. N'i donna Sirakɔrɔ jɛda la. Ka saniji gosi. Ka taama ka t'i jɔ Bahawa kaburu la. Ko Ala k'i mago da a kama. A ye cɛsiri min ni alabato ni bonya min kɛ furu kɔnɔ. Ko Ala k'i mago da o kama. Walahi Ala b'i mago da. Nka anw kɔnɔ ganna, anw hamina, anw jɔrɔla. An bɛ taama ka daw n'u bonbonsi ja sɛgɛrɛ foyi t'i dilan. Nka an bɛ taama ka dɔw sɛgɛrɛ u kaburu la. Mago bɛ dilan. Wallahi Ala ka lakara nɔgɔya ni muso ye balimaw dɛ. N'o ye Bahawa ye. Wallahi jigi bɛ aw na. Badaramani de y'an jigi ye dɛ. Bahawa de y'an jigi ye. Zerabu cɛ. Aisha ta cɛ ani Fatima ta cɛ. Aa. Seyidi Sherif Usumani Kaba. Ali Sangare. Badaramani ka fiɲɛ kɛɲiri. Ali. Kalan nɔ tɛ. Ali. Fɛn jumɛn nɔ don? Ali. N'i kɛra Ala fɛ dɔrɔn Ala bɛ k'i fɛ. Ka kɛ Ala ni kira fɛ. Badaramani. Ko jigiya jigiya ti ma min na ɲɛ tɛ malo ma sabiru yo sore. Badaramani de y'an jigi ye. Bahawa de y'an jigi ye. O ma maninfin jiginda ka foyi man di. O ma ko an kanubaga minnu sigi bɛ k'a lamɛn k'u bɛɛ ka foli bɛ yan. Sabula kanubaaw de faralen don ɲɔgɔn kan. Ayiwa ko Karimu kumana tun. Ko halisa ko anw ka bisimila. Ko n'i ye hɔrɔn sɛbɛ ye dɔrɔn i bɛ ɲamakala ye. Nka hɔrɔn dɔw ka du kɔnɔna wulu de bɛ yen dɛ. Ɲamakala ti don yen dɛ. N'i donna yen a ma nɔgɔ dɛ. Aa walahi. Sabula ninnu bɛ ɲɛnajɛ ni ɲamakalakan de ye. Diɲɛ dara maa min kanu ka sɔrɔ n'o ye an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. A tanuna o. O tuma jɛni de bɛna saya ye. Jɛni ko tanu man di. E ma bɔ fɛn na. E yɛrɛ ma kɛ fɛn ye. Tanu bɛ se ka diya e ye wa? O tɛ diya e ye. Ɲɔgɔn tɛ Badaramani denw. Ɛ, ni olu tanu, olu bɛ nisɔndiya de. O sabula u ye fɛn dɔ kɛ balo kɔnɔ. Walahi, Ali Sangare ye fɛn dɔ de kɛ. Anw tɛ sigasiga i tanu na. Aa, an tɛ nimisa i tanu na, Alu. Sabula n'a a fɔra ko Ala ko ti fɔ dugu o dugu, ni Ali Sangare y'a mɛn a tulo la, a bɛ taa yen. Wa yann'a ka bɔ yen, ni Ala ma fara u kan, misiri bɛ jɔ yen dɛ. I y'o caman kɛ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan. Ne hakili la, masadɔla janjo don, o kɛra Ala ɲɛna. Bɛlɛdugu kɔni ka Bɛlɛdugu cogoba ni diinɛ nbamuru ye, Ali Sangare, ale b'i don diinɛ na, a t'i neni, a t'i bugɔ. Ɛɛ, a b'i nɛgɛ dɔɔni dɔɔni f'i bɛna faamu cogo min. Ali Sangare, kalan ye hakili de ye. N'i kalanna, ni hakili ɲuman d'i la, aa, a bɛ kɛ baara y'i bolo, a tɛ mago dilan i ye. Sangare bari, an tɛ ɲinɛ Adama Sangare kɔ. Aa, Sangare bari. Aa, ne tɛ kɛ président kɔni, Adama Sangare ko ne ko a Sangare bari. Sabula an b'a badenkɛ ka kɛnɛ na. Y'a fɔnba bɛ yen, n bɛ barikaw da ye hali n'a tɛ kɛnɛ in na yan. Fɔnba. Nin fɔra Bitɔn ye dɛ. Ɔ, nka ne y'o de f'i ɲɛna n ko Bitɔn a ɲɛnafin ma anw sɔrɔ ko an n'a ma bɛn tile la. Sabula bamanankɛ bɛ anw bolo. Ba Siriki de han. Sabula ɛ, ne hakili la, a fɔra ko sisan Ali Sangare ye waajuli kɛ Nbɔlɔna, Nbɔlɔna mɛtiri faso la, ko Ali taara k'a tɔgɔ to Nbɔlɔnakaw bolo su ni tile. U bɛ hami ni Ali Sangare ye ko min na, ko olu ma deli ka nin ɲɔgɔnna funankɛnin ye k'a ni di Ala ni kira ma, ka Ala ta fɔ maaw ye. Aa, hali n'o bɛ bɛn dɔ ka lahara ta ma, k'ale b'o fɔ. Nbɔlɔnakaw ko ka foli kɛ Ali Sangare la. San 3, o tɛ kalo 3 ye dɛ, o tɛ tile 3 ye, ko ka foli kɛ Nbɔlɔnakaw fana na. Sabula ni maa min kɛra Ala nɔfɛ, ka kɛ Ala ni kira fɛ, aa, Ala bɛ k'i fɛ dɛ. Mɛtiri a barika, Basiriki de a barika, jaramusow de a barika. Ba. Umu Ba kuma. Umu Ba. Umu Ba. Kuma karamɔgɔ a ye fo. Ko Umu Ba ko ka foli kɛ Ali Sangare la. Ko san o san. San o san. Girima de bɛ ale n'a cɛ. Ko giriman de bɛ ale n'a cɛ. O diyara ale ye kojugu. K'a b'o foli k'a dan. Ko ka foli kɛ Ali la. Ko bi bɛn kojugu. Umu Ba Kula Ba, Madamu Kulubali a barika, Asan Siribe bɛ yan, an bɛ barika da ye. Madamu Kulubali. A ye 100 di. Salimata Siribe fana bɛ yan. Madamu Kulubali, an bɛ barika da a fana ye. Ahan, nin ye Kulubali ka circulation ye dɛ. Kulun ko faanta kuma na faama kuma fɔ, ko faama bɛ kɛ dafara ci e kun kunjisu ye. Ɔhɔn, an t'o tile la bilen. An bɛ fɛn min tile la, an bɛ silamɛya tile la. Wa in kɔrɔla yan, foyi ti fɔ yan ni Ala ni kira ta tɛ. Walahi, Ala ni kira ta ye, mɔgɔ o mɔgɔ dumɛ n'a kan, Ala b'i wasa diɲɛ na k'i wasa lahara. Karimu Kulubali, a barika, a barika ka kɛ Ali fɛ, a barika ka kɛ anw fɛ. Aa, Karimu Kulubali, walahi, ale de kɛra yan quartier kɔnɔ yan. Ale bɛ taa wajuli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Karimu n'a ka mɔw, walahi, baasi foyi tɛ Ali sɔrɔ Ala ta kɔ, Karimu n'a ka mɔw. Karimu, o ye foliko bɔ. Karimu n'o tɛ, anw y'a sɔrɔ Bamakɔ falen don. Aa, senfila ni bolo fila la, walahi, ninnu ye ba a kalabandiya de kama. Ɔ, nka Karimu n'a ka maaw m'u kala. Ni Karimu y'i kala, a bɛ kankari min da ye, o ye bandiya ye. A b'o de gɛlɛya i ma. N'i y'o kɛ, Ala tɛ barika d'i ma. O ye Karimu kalekan ye. Karimu kow dulonnen don barika la. N m'a f'i ɲɛna ko don dɔ kɛra la, ne taamana, n nana Karimu ka so yan. Aa, n ko Karimu, n nan'i deli. A ko Bamadɔ, i bɛna n deli fɛn min na, walahi, n'o bɛ bɛn ni ma, n b'a d'i ma. Karimu, o ye kumaba ye. Ne ko kunun ko a kun bɛ kɛ tan. A barika o jigi la. Karimu, Karimu, Karimu min tɔgɔ fɔlen bɛ cɛw siran, ne bɛ ni o Karimu Kulubali de ye. Jaabi rouge, hali tɔgɔ in fɔli ma nɔgɔ. Walahi, cɛw bɛ siran tɔgɔ in fɔli dama ɲɛ. Karimu Kulubali, walahi, walahi, a tɛ se k'a fɔ maa si ma ko jaabi rouge n'a sɔrɔ i tɛ ko dɔ kɛ. Kulubali Diko, o ma an kalifa b'i la dɛ. An kɔni, an bolo tɛ taa, an senw tɛ taa juru naani kɔ. Mɛtiri Sise bɛ yan. Ayiwa, ko Karimu kumana tun ko min na, ko n'i ka koko jɔ, n'i tɛ to ka koko bari, aa, koko laban bɛ ben dɛ, ko ji b'a tigɛ. Mɛtiri Dara fana bɛ yan, Daramani Balo, ka bɔ Ngolobugu. Daramani Balo, Balo Siyama, numukɛ ni Dawula, numukɛ ni do. Aw ma numu Dawula ye? Numu Dawula tun bɛ fara kɔrɔ. Balo, a barika jagorusi, a barika wari la. Jani wurusi fana bɛ yan, a barika ye wari la. Ne mɔgɔ fɛ yen na, n ko kanu de ka di kanubaw de fara faralen don ɲɔgɔn kan ko in kɔrɔ yan, k'u bɛ Ala ni kira ta in lase san o san, seli tile sabanan, seliba, u bɛ fara ɲɔgɔn kan, ani seli fitinin, u bɛ fara ɲɔgɔn kan. Badaramani den bɛ bila ɲɛ. Bahawa den, a bɛ bila ɲɛ. A b'a fɔ an ka taa Karimu pe, an ka taa Basiriki den ka so, an ka taa bonyamasegin kɛ. Bonyamasegin kɛnɛ de kɔnɔna don, ani seli nisɔndiya. Kabi jajaba t'a la, jajaba donna na. Sabula cɛw ka di jajaba ye. Cɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ka di n ka ye cɛw nɔfɛ. Anw kɔni bɛ cɛw de nɔfɛ o, an tɛ bila u ɲɛ dɛ, an bɛ tugu u kɔ. N'u donna tasuma na, an bɛ don tasuma na u nɔfɛ. Sangare Bari, a barika, a barika. Naamu. Nin waati in na an bɛ direct de la koyi. Naamu. Internet a bɛ ka lamɛn fan bɛɛ fɛ. Naamu. Ne b'a dɔn nin waati in na Naamu. Musa ni Bala a bɛ ka ne lamɛn. Walahi gurufu caman tulo b'an na. Naamu. Gurufu minnu kɛn bɛ ka dɛbɛ da Ala kama. Naamu. Olu bɛ k'a lamɛn nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Naamu. Sira Kulubali a bɛ Faransi. Naamu. A bɛ k'a lamɛn nin waati in na. Naamu. Bamananmuso tere la. Naamu. Sira Kulubali. Ali Kanuba Sira Kulubali. Ali bamuso de dɛ. K'a Kulubali di kɔ. Ayiwa ko an jatigi dɔ kumana. A ye wari bila ka na k'a tɔgɔ kana fɔ. Ala ɲɛ b'a tɔgɔ la, Ala b'a tɔgɔ dɔn. Barika. Ko Ala k'a sara. Barika. Naamu. Sangare Bari. A ye sira bila ne ka ba Daramani de bɛ na. Naamu. A ye sira bila Naamu. ne ka ba Hawa de bɛ na. Naamu. A ye sira bila Naamu. ne ka Zenabu cɛ bɛ na. Naamu. A ye sira bila Naamu. ne ka Fatumata cɛ bɛ na. A ye sira bila Naamu. ne ka Aisata cɛ bɛ na. Bari. Ne ka Bahawa ka Nangamani Duga jaabi bɛ na. Naamu. Ngolobugu komini na Naamu. Sirakɔrɔ Jɛda Naamu. Jɔyila mara Naamu. Sankari Bari. Bari. Ka na sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ mɔ. Naamu. Yirimajɔ Kadɔbugu. Ne m'a fɔ Mori Kamalen de Yirimajɔ Kadɔbugu la dɛ. Aa. Ɔ nka Ali Sangari tɛ Ali Sangari ɲana man jan Kadɔbugu la. Naamu. Ne y'a fɔ. Sabula ni ni tulo kelen taara kungo la n'a bolila ka n'i jɔ i y'a ye a y'a ye a m'a mɛn. Naamu. Kɛ. Morikɛ min b'a fɔ Ala ye k'a kɛ Ala ye. Naamu. Badaraman den Naamu. a barika ye. Barika. Bɛlɛdugu jalo Naamu. Masando la. Naamu. Ɛɛ Badaraman den o kɛra Ala ɲɛna dɛ. Koɲumani. Ko ɲuman. Naamu. Koɲumani dange. A ye sira bila ne ka Badramani den a bɛ ka bɔ ko ɲuman ni. Naamu. An jamugu. A ye sira bila ne ka Ali Sangari a bɛ ka bɔ Bɛlɛdugu Zanbugu. Naamu. A ye janjo kɛ ka Ala ko f'u ye ka Ala ko don u tulo la ka Ala ko d'u ma Naamu. kado la. Sangari Bari ka taama yan Naamu. ka taa Burukina. Naamu. Ali Sangari Naamu. foyi m'i se ye Ala ni kira ta ye fɔli kɔ. Naamu. I ma taa wari ɲini i ma taa sanu ɲini. Naamu. I taara diinɛ laseli de kan Ali Sangari. Naamu. O tuma maaw t'i sara dɛ Ali Ala de b'i sara. Badaraman den Naamu. ka taama yan Naamu. ka taa Côte d'Ivoire Kɛra. ka taa Ala ko fɔ. Naamu. Badaraman den maaw t'i sara Ala b'i sara. Naamu. Ali Sangari Naamu. Ne m'o fɛn ɲɛna n ko ne ma Ali Sangare ye Kadɔbuguni na Yirimajɔ, o bi bɛn tiɲɛ ma. Ɔ nka ne ma Ali tɔgɔ mɛn Yirimajɔ Kadɔbugu la. Ee, o bɛ taa sɔrɔ e bɛ baro kɛ yɔrɔ min, maa sɛbɛw tɔgɔ tɛ fɔ ye dɛ. I t'i baro kɛ yɔrɔ in bila a changer. Frère Bari. An tɛ ɲinɛ Lasinɛ Kɔnɛ kɔ. An tɛ ɲinɛ Fuseni Kɔnɛ kɔ. Ali ka éléments don. Olu fana y'u ni di Ala ma, k'u ni di kira ma Ali nɔfɛ. Kɔnɛ. An tɛ ɲinɛ yaa fɔma kɔ dɛ. An tɛ ɲinɛ a kɔ, sabula ale tɛ ɲinɛ a yɛrɛ kɔ waati si. Ɛɛ, anw min ɲinɛ maa min kɔ, o bɛ taa sɔrɔ i tɛgɛ ka surun kɛ, n'i tɛgɛ surunyana, anw min ɲinɛ i kɔ. Ne de fɛn fɛn tɛgɛ ka jan, anw tɛ ɲinɛ i kɔ. Sangare Bari, Sangare Bari, Ala k'an ka sanw caya. Aa, ziiri kɔnɔ bɛ yan dɛ. Dirisa Kulubali, Dirisa Kulubali, Kulubali Diko, a ka di n ye i ka mikoro minɛ. Fɛn min b'i kun n'i kan cɛ, i k'o fɔ jajɛba ka ngɔni jukɔrɔ dɔɔni. Aa, i ni karamɔgɔ Bɔkari Danbɛlɛ, ne ni Bɔkari Danbɛlɛ, an taamana ka taa yɔrɔ jumɛn? An taamana ka taa Sirakɔrɔ jɛda la. Badaraman den sababu de y'a kɛ.